O ɲɛfɔ analyse. C'est pour cela n y'a to Sénégalais yɛrɛ ka kuma fɔlɔ i ma girin k'i dantigɛ. m'a fɔ ma ni Sénégalais bɔra yen janfa in n b'a walanwalan maliyɛnw ye fila sabanan ye mun ye janfa in yɛrɛ tun kan ka siri cogo min na président yɛrɛ contour la n'an y'a ta k'a walanwalan Asimi kalifa de b'anw na anw kalifa tɛ Asimi la Asimi de kalifa banna wallahi bubuni fɔ dɛ. ne b'a fɔ don min na n ko Asimi ka jigin dugu ma n ko ka taa rapport lajɛ n ko i y'a rapport fɔ bɛɛ tɛ fɛn i y'a a fɔ don maa tɛ min m'a fɔ ko ne bɛ fɛ ka transition janfa i y'a fɔ u y'i ka vidéo ta k'a tigɛ tigɛ ko la mais min ka di maliyɛn ye min bɛ bɛn ale ma k'o fɔ non an bɛ tiɲɛ de fɔ a banna hali tiɲɛ mana kɛ miseli i b'i sigi a kɔrɔ a banna bi jamana ɲɛmɔgɔ k'a fɔ ka waleɲuman dɔn a y'i jɔ a jɔyɔrɔ de la Bubi ka cɛ segili ma bilahi n bɛ don kuma kɔnɔ don kuma kɔnɔ an ka taa sani Asimi ye président ye ni Asimi dar'i la i bɛ mɛn ka Asimi i bɛ mɛn ka sɔrɔ i bɛ ka Asimi janfa dɛ ni Asimi dar'i la parce que a b'ale kun na k'ale bɛ cogo min na ko bɛɛ bɛ ten wallahi koyi ni Asimi dar'i la i bɛ mɛn ka fɛn caman kɛ mais ni Asimi tigɛr'i la a b'i kunna ko i b'o jaabi sɔrɔ sɔgɔma ni wulada cɛ n'a tigɛr'i la kana douter ne tɛ dɛ taa Asimi kɛrɛfɛ mɔgɔ bɛɛ ye nin o la ni Asimi dar'i la min y'i diya i b'a kɛ a bɛ mɛn k'i tolérer a bɛ mɛn i bɛ ko k'a b'a bila fili minɛn kɔnɔ mais ni Asimi tigɛr'i la i b'o jaabi dɔn wula fɛ ça fait il n'est pas politique a tɛ musala ninnu ɲɛdɔn Musa ya tɛ so la donc n'i ye jateminɛ kɛ salon na sini kɔ nɔgɔ ma sɔrɔ ka di Sénégalais ma o nɔgɔ ko donna cogo min na o nɔgɔ bɔrɔw taara ye dɔw ka magasin kɔnɔ feere la u y'a rapport de dilan ka taa di président ma u ko président ma n'i y'a ye kɔɔri ma ɲa kɔɔri kɛra tan kɔɔri donna tan bagaji dɔw bɛ yen n'o ye Jagovia ani Olala ani sabanan a yɛrɛ bɔra k'o tɔgɔ fɔ n'i sera ka nin bagaji ninnu n'an sera ka na ni ninnu ye a bɛ kɛ sababu ye fɛn ɲɛnamani min nana n'o ye jasidi ye o tuma na a bɛ kɛ sababu ye k'o fɛn ɲɛnamani kɛlɛ fɛn ɲɛnamani de kɛra sababu ye ni coton ma se ka ɲa kosɛbɛ Ala n bɛna janfa dilancogo f'i ɲɛna ka na n'a hakilina ye an bɛ k'i lamɛn maintenant nin kɛlen tuma min na ja o y'a sɔrɔ nin contrat in b'u bolo u nana u ye contrat in passé ka na ni nin fɛn ɲɛnama fagalan farimanba in ye a nalen tuma min na dérogation taara parce que n'i ye Sénégal sariya lajɛ fɛn min don a kan ka tɛmɛ sira dɔw de fɛ ka sɔrɔ ka na nka tellement que le président veut que an ka to an jɔyɔrɔ coton sɛnɛ la jamana ɲɛmɔgɔw ka se ka jamana ka se ka jɔyɔrɔba in sɔrɔ donc dérogation kɛra ka a bila ka na en attendant échantillon bɛ ta ka taa a lajɛ yanni a ka valider ka taa test k'a la donc o de ye bagajiw nana n'o ye bagaji tɔgɔ fɔ kofɔlen ye donc u nana k'o di u kɛlen k'a di san ni Sénégalais min bɔra foro la ka na o muso bɛ o ta ka taa n'o dɔgɔtɔrɔso la ambulance bɛ ka taa dɔw ta dɔgɔtɔrɔso la sani Sénégalais dɔw mana fiyɛ olu bɛ kirin k'u dalen to ka foro la fo dɔw b'a fɔ ko suruku y'u dun dɔw yɛrɛ bɛ taa minuit wagati ka bɔ n'u ye ka na n'u ye bagaji de b'o kɛ bagaji san ni dɔw y'a fiyɛ olu ka fali olu bɛna k'u ka fali to fali i bɛ fɛn bɛ fali la da kungo kɔnɔ dɔw tɛ manamana fɛn dɛ fali ka girin cogo min na fali bɛ da fali tɛ se ka wuli ka bɔ a ye san kita mara kɔnɔna la i bɛ bɔ ka sa ni tori sɔrɔ a dalen dugukɛnɛmala la n'a fiyɛra kungo kan sa tori basa bɛɛ bɛ kungo bila ka na duguba kɔnɔ tellement que fɛn bagaji in ka farin a ka farin Sénégalais dalen don fɛn ɲɛnamaw dalen don dɔw bɛ kirin jusqu'à ce que an ye kibaruya sɔrɔ ko dɔw yɛrɛ nin tora ko kita mara la kɔni i miiri dɛ ni bilahi i b'a dɔn n'i ko k'i b'a Asimi janfa Ala b'i janfa i tɛ se donc bagaji nana farinya ka farin ka na tiɲɛni nana don tan Sénégalais nana tɔɔrɔ ka ɲani ka kɔngɔ ka miiri Sénégalais bi kasi u bɛ rapport sɛbɛn u bɛ rapport ninnu yɛlɛma Sénégalais bɛ wuli k'u cɛsiri u tɛ taa fɔ nafa foyi sɔrɔ ko la papier kɔnɔ ko bɛɛ bɛ yɛlɛma fo kana kɛ président de ye kibaruya sɔrɔ k'a fɔ ko bagaji in k'a a kɔlɔlɔ b'a la ka bonya a y'o kibaruya sɔrɔ président kɛlen k'o kibaruya sɔrɔ ɲinan est-ce que b'a dɔn u taara ni bagaji in tun ka sɔrɔ président ma yamaruya di alors que salon dun délégation spéciale de taara k'a di k'a fɔ an kɔni ma a lajɛ yanni sɛgɛsɛgɛli ka ban a y'a tester an k'a lajɛ mais komi président analyse bɛ senna ni analyse jaabi ka ban ministre ye texte dilan k'a bila ka taa premier ministre ka cabinet la k'a bila ka taa conseil des ministres la a selen président ye texte bloqué k'a bila k'a fɔ aw kana bagaji in di maa si ma ɲina foyi kana
président kelen k'o kibaruya sɔrɔ ɲinan est-ce que b'a dɔn u taara ni bagaji ye tun ka sɔrɔ président ma yamaruya di alors que salon dun délégation spéciale de taara k'a di k'a fɔ an kɔni ma a lajɛ yanni sɛgɛsɛgɛli ka ban a y'a tester an k'a lajɛ mais komi président analyse bɛ senna ni analyse jaabi ka ban ministre ye texte dilan k'a bila ka taa premier ministre ka cabinet la k'a bila ka taa conseil des ministres la a selen président ye texte bloqué k'a bila k'a fɔ aw kana bagaji in di maa si ma ɲina foyi kana di mɔgɔ ma ɲina bari sabula salon jaabi an b'a la k'o kɛ kelen u tila ka texte in reformuler tun ka tila k'a dilan tun k'a bila kɔnɔ u bɛ fɛ k'a den k'a la conseil des ministres la président ye texte in minɛ ni sen ko tuma aw bɛ mun kɔ maa kana baara foyi kɛ n b'a la ka o tuma na sɛgɛsɛgɛli kɛ jaabi kɔnɔ i miiri dɛ asi ma a to ministre ko ni fɛn ma dɛ a ye mission de bɔ présidence la k'a b'o bila ka taa sɛnɛgalɛw ka forow lajɛ ka taa lajɛ tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ la ko bɛ cogo di ka kɛ ni anw kumakan an ye kuma min fɔ président ta dugu ma ka taa mɔgɔw lamɛn kosɛbɛ o mission min kun kan ka na u ye mun de kɛ sisan o y'a sɔrɔ ɲinan u ye bagaji di maaw ma ka sɔrɔ président ka avis tɛ u ye bagaji di mɔgɔw ma k'a sɔrɔ président ka avis tɛ yamaruya tɛ avis ma di délégation ma kɛ foyi analyse de validation fana kan kɛ o conclusion ma tiré foyi donc u ɲɛ bɛ mun na bagaji taara di mɔgɔw ma u b'a la k'a kɛ et puis kibaruya tɔ donna cogo di douane de ka enquête la e ye douanier ko an ka fɔ yan de douane donc douane ka enquête la douane ka enquête dɔ bɔra k'a yɛrɛ k'a fɔ 5 milliards de contrat n'i ye journal Sahel kɔnɔna lajɛ o journal in bɛ bɔ n'a ye o ye o journal kumakan ye ko douane ka enquête la douane bɔra n'a k'a fɔ ko 5 milliards contrat dira ka don ni bagaji ja président b'a la waati min na k'a fɔ ko ka jateminɛ kɛ o y'a sɔrɔ olu ye marché passé fan bɛɛ bɛ ka na olu mago tɛ récolte ɲali la u mago tɛ samiya ɲali la u mago tɛ bagaji tɔɔrɔ la u mago tɛ sɛnɛgalɛw ka tɔɔrɔ la olu ɲɛ bɛ fɛn fɛn na marché min kan ka kɛ ka marché di ka taa cɛ jamana in donc u ye marché passé donc u bɛ fɛɛrɛ bɛɛ kɛ pour que ka na président ma ka na fɔ président ma waye a kɛra tan bagaji jaabi ɲɛna a kɛra tan sɛnɛgalɛw yɛrɛ tɛgɛrɛ fɔ mɔgɔw dilannen b'u bolo o mɔgɔw fana kan ka tɛgɛrɛ minɛ ni président ka mission nana donc o mission ninnu kɔnɔna la mɔgɔw de jamana dɔ ka o kɔnɔ k'a ɲɛf'u ɲɛna ko non ko fɛn ma ɲi ka nin bagaji bɔ ala fɛn b'a la tiɲɛni kɛ fɛn b'a la ka tiɲɛni kɛ maa dɔw de bɛ k'a fɔ k'u ka ɲi voilà donc o baara fana labɛnnen don ka président ka mission kɔnɔ mais o temps kɔnɔ u bɛ pression sugu bɛɛ kɛ ka na kuma dilan ka ɲa i n'a fɔ u ye min kɛ salon k'a fɔ président ma n'i y'a ye bagaji ma sɔn fɛn ɲɛnamaninw de ye tiɲɛni kɛ fɛn ɲɛnamaninw de ye nin dun fɛn ɲɛnamaninw ye nin dun donc n'i ye nin kɛ sisan fɛn ɲɛnamanin tɔ dɔrɔn min ye donc yanni marché filanan ka di mais o y'a sɔrɔ olu ye marché di ka ban ala bon an ka jamana kun sigilen bɛ nin de kan bololabaarakɛlaw bɛ tɔɲɔ la sɛnɛgalɛw bɛ tɔɲɔ la bɛɛ dugutigiw bɛ tɔɲɔ la dugumamɔgɔw bɛ tɔɲɔ la aw bɛ kule k'aw jigi da fangabolo min kan olu bɛ rapport min dilan ka layɛlɛ a tɛ se ka lakali bon fo k'a kɛ yamaraw nana sɔrɔ ka kunnafoniw sɔrɔ k'a fɔ donc n'i kun ye jateminɛ kɛ fɔlɔfɔlɔ n ka kuma daminɛ la ministre yɛrɛ ni CNT DG olu kun ye texte in labɛn ka layɛlɛ jamana kantigi kunkolo ma Asimi ma sɔn quoi a ma sɔn Asimi hakili ma se ka sɔn fiyewu a ko ko dɔ bɛ yen Asimi ma sɔn Asimi ko k'a to ale de bɛ mission bila ka taa kelen filanan ye mun ye analyse minnu bɛ ka kɛ o rapport conclusion u bɛ minɛ k'u da ɲɔgɔn ma olu kɔni b'a la ka fɔ dɔrɔn samiya b'a la ka taa an ka nin kɛ joona minɛn tɔgɔ la o y'a sɔrɔ magasin falen don déjà baaraw taara magasin falen don déjà donc mun de kan ka kɛ sisan Asimi ka mission bɛ kanalen n'o ye président ka mission ye maaw de bɛ labɛn k'o mission in kɔnɔ ka kuma fɔ o mission ye kuma min bɛ bɛn ka tila k'a fɔ tun ko mission in kɔnɔ ko ni président ka cidenw nana o tuma na k'u k'a fɔ ko salon bagaji tɔ o de b'u bolo kura ma di ko kura ma di ka sɔrɔ kura dira donc ko bɛɛ ka se i ka sɛnɛkɛla ma i ka kɔtɔnsɛnɛ ma i k'u la préparer ni mission nana u ka se ka kunnafoni di min n'a bɛ bagaji in sankɔrɔta k'a fɔ k'a mago bɛ bagaji la ko président k'i toli a ko bagaji bɛ cogo di cɛ ni jafan ka sa ni tori b'i da ɲɔgɔn kɛrɛfɛ yɔrɔ o tɛ se ɲɔgɔn ma u bɛɛ kunkolo bɛ k'i dimi sa kunkolo bɛ ka dimi tori kunkolo ka dimi u dalen bɛ bagaji in de y'a kɛ sa yɛrɛ tɛ siran maa ye bilen sa tɛ i bɛ siran maa i b'i yɛrɛma kɛ sa ɲɛnaminen dalen